anga foli biye maître ibisimila anga keneka awa munde kama fondation era blasinka mbe bela jenefo mbala memba bela jenefo ika ni question jara yi kosebe aya era fondation asigira ka kɛ sur na dumbaga an balakaw na denmuso musolakaw minnu ɲangata binnen bɛ minnu kan n'u mago bɛ ka se fangaso la n'o ye kiritigɛ bolow ye yaasa kiri ka se ka kɛ a ɲɛ kan wa u ka hakɛw ka se ka d'u ma donc an y'a jateminɛ kɛ an ka baara kɔnɔna na ala barika la a san 17 de filɛ ɲina an bɛ baara in na an y'a lajɛ depuis 2015 an ka baara kɔnɔna na an ɲɛnaw tora musolakaw la u bɛ taa kiritigɛ bulonw na u bɛ kɛ yɔliyɔliw la u t'a dɔn u bɛ taa fan min fɛ u kan ka min kɛ u t'a dɔn wa se yɛrɛ t'u ye ka soronnadonbagaw ta n'o ye avocaw ye k'olu ka wari sara an y'a ye fɛnɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko aide juridictionnelle a sariya bakurubaw tara mais k'a fɔ k'a bureauba sigira k'a fɔ ni se tɛ mɔgɔ minnu ye ka se kiritigɛ bulon na ka se ka mɔgɔ sɔrɔ min b'a dɛmɛ o ko la fanga kan ka se ka avocat dɔ d'o ma o charge bɛ kɛ fanga yɛrɛ kan mais an y'a ye olu ko a baaraw daminɛna mais a bɛɛ ma sigi sen kan donc n'a ma ɲɛ anw yɛrɛ ka baara don o tuma na an fɛnɛ b'a lajɛ a bɛ fɔ an ka baara in kɔnɔ ko pro bono c'est à dire i bɛ baara kɛ waati dɔ kɔnɔ waati dɔ la fɛnɛ i b'o ɲɛsin i b'a fɔ k'i ka baara jaga i b'o ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu se t'u ye i b'olu fɛnɛ dɛmɛ yaasa u ka hakɛw ka se ka sabati ka d'u ma kiritigɛ bulon kɔnɔ ayiwa an bɛ waatini min kɔnɔna na sisan aw bɛ baara la ka campagne kɛ ɲangata bɛ bi musow la mɔgɔ minnu kan duniya kiliya tɔnba n'a bɛ wele ko Nations Unies olu ka bolofara min bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ni musow ye olu kɛlen bɛ k'o lancer san o san u bɛ tile 16 kɛnɛ tigɛ k'a sigi jamana bɛɛ lajɛlen na ko ka kofɔli kɛ a koɲɛw kan bon aw bɛna baara jumɛn de kɛ a ko hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan ɲinan ta la baara jumɛn de b'aw bolo dalen bɛ aw bolo an bɛ barika da ala ye ɲinan ta yira an fɛnɛ ɲɛnɛ an ka se ka wilikajɔ kɛ an bɛ wilikajɔ mun kɛ an ye fɛn dama dama boloda kɔnɔna na sensibilisation c'est-à-dire ka mɔgɔw ladɔnniya halisa u ka hakɛw kan ani ka musow lafaamuya u ka hakɛw kan ani an bɛna n'o ye campagne de sensibilisation ye an bɛna o caman kɛ réseaux sociaux kan an bɛ tila ka mun kɛ ERA fondation kɛlen bɛ ka délégués régionaux k'olu ka appel à candidature kɛ yaasa u ka n'u ka candidature bila an bɛna délégués régionaux 30 k'a bila Mali région bɛɛ lajɛlen na ERA fondation ka se ka lakodɔn a bɛ baara mun kɛla k'a lase Bamakokaw ma a ka se k'a lase tɔw bɛɛ ma ani Bamako commune 7 bɛɛ lajɛlen an'an ka commune 3 min b'an da fɛ yan Fana Kati ani Kangaba an y'a ye fɛnɛ o fɛnɛ siratigɛ kɔnɔna la an ɲɛ b'a la aw bɛ kan ka so dɔ jɔ k'aw bɛ muso ɲangatatɔw lamara o so ninnu kɔnɔ tout à fait voilà o koɲa o bɛ cogo di o projet bɛ cogoya jumɛn na a y'o ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn décembre kalo tile 6 n'ala sɔnna ma terrain dɔ bɛ fondation bolo an y'a ŋaniya terrain an bɛna so jɔ a kan n'a bɛ f'o ma centre d'accueil et d'hébergement d'urgence donc musolakaw minnu ɲangata binnu kan ni taa yɔrɔ t'u la yan'u ka t'u yɔliyɔli la ko wɛrɛ ɲangata wɛrɛ ka t'u sɔrɔ o yɔliyɔli kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a ye taa yɔrɔ t'u la a kun ka ca an tɛna se ka don a bɛɛ la k'a walawala mais an ka se ka yɔrɔ d'u ma u bɛ se ka sonsori yɔrɔ min na an b'u ladɔnniya ye an b'u bisimila ye an b'u n'u hakili sigi et puis an b'u ladon et puis en même temps dɔw bɛ se ka former hali baara boloda dɔw la yaasa n'u bɔra o kɔnɔna na ka daminɛ tile 1 fo kalo 3 comme i y'a fɔ cogoya min na i ka baara ye soronnadonni de ye avocat de ye donc i bɛ baara kɛ ka musow dɛmɛ nin bolo ninnu kan an tun y'a ye hakɛ sariya ko ninnu na jo sariya hakɛ ninnu na ɲangata bɛ bila musolamɔgɔw kan Mali jamana kun kɛlen bɛ ka sumaya a ko la dɔɔni an bɛ don min na i ko bi e bɛ se ka mun de fɔ an ye yala a ɲɛ sɔrɔla la wa baara in kɔni an tun ye sariyasun dɔ kun labɛnnen don n'a bɛ fɔ a ma ko avant projet de loi contre les violences basées sur le genre bon ɲɔgɔn faamubaliya caman donna ko la
mais o ɲɔgɔn faamuyabaliya in t'a to k'a fɔ ko a nécessité tɛ yen. Donc an y'a ye an ka sariyasun min bɛ yen n'a tɔgɔ ko code pénal ani code de procédure pénale o b'a yɛlɛmala dɔ farala a kɔnɔnataw kan caman farala kan mun b'a to an tun bɛ hamina ni fɛn mun ye ni sariyasun in kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko avant projet de loi a caman tara en compte code pénal kura in kɔnɔ ana code de procédure pénale i bɛ taa sɔrɔ sisan jangata dɔw tun bɛ yen olu tun ma prévoir code pénal min b'an bolo sisan o tun ma prévoir kɔnɔ caman farala kan donc procédure kuraw caman fɛnɛ nana dɔw renforcera a tɔ ye sisan code pénal ni code de procédure pénale a ka promulguer sisan a baara ka se ka daminɛ. Awa fɔ an lamɛnbagaw ye ni tun ye ani an ka muso ngana Maître Nadia Buyele an ka kɛnɛ kan bi ale ye surunadonnikɛla ye wa a bɛ baara kɛ ka musow dɛmɛ ɲangata min bɛ bila musolamɔgɔw kan a b'u kɛlɛ la kosɛbɛ a engagélenba de don Mali la awa a k'an bɛn waati wɛrɛ